ni yakuma. Bi ta, an bɛna den dumunini dɔ dilan k'a da an ka denmisɛnw ma. An yɛrɛ caman b'a dɔn, denmisɛn caman bɛ serelaki min, nka laban na a bɛ taa kɛ de k'a bɛ gɔ k'u da. Waasa ka olu kunbɛn dɔɔni, k'a kɛ a kana na se ka gɔ k'a da kuma caman, a ka se k'a dun k'a kɔnɔ fa, an bɛ serelaki kuyɛri ɲɛ saba ni dɔɔni bɔɲɔgɔnko ta. I yɛrɛ b'a kɛ dɔrɔn k'a bɛn i ka den bɛ se ka min dun k'a ban. Ji kalaman bagibagi, an bɛna o k'a la k'a ɲaami ɲɔgɔn na. I tɛ sin k'a bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ dɛ, i b'a k'a la dɔɔni dɔɔni. Ɲani serelaki de b'a fɔ k'a bɛ kuru i bolo. An tɛ jibaden k'a la, an t'a ji dɔgɔya fana. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn n'a sɔrɔla a dunnen de ka di i ka den, ou bien n'a a léger lamani de ka di, i n'a fɔ ne ta in cogoya. Waasa k'a goût nin changer dɔɔni, bi an bɛna namasa de k'an ta la. An bɛ fourchette ta k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Nin waati min selen filɛ nin, nin b'a sɔrɔ den bɛ kalo 7, kalo 8 ka taa kalo 9 na. O b'a sɔrɔ ɲintara b'a da. An b'a to ɲara ɲara dɔɔni ka k'a la, o b'a to a ɲintara o ɲɛɲɛ bɛ ban dɔɔni. Nin waati ninnu selen, an bɛ se ka nemurubaji dɔɔni d'a ma, i n'a fɔ o de filɛ ne ta kɛrɛfɛ ta. N'a sɔrɔla i ka nemuru kumunen don, i bɛ se ka sukaro fitinin k'a la. Aw k'an bɛn.